kabila wale Mali ye jamana ye muso ka wuli ka jɔ fanga ka bon kosɛbɛ jamana min kɔnɔ ka kɛɲɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsinnen don duniya muso tɔgɔ la n'o ye 8 mars ye yelenba kɛlen don muso jatalaw kan san 2023 tarata don février kalo tile 7 Galerie Medina kɔnɔ Bamako sigida filanan na Medina kura Yunusa Fane ale ye seko ni dɔnko ministre ka ciden Mali yeleniw ma ban muso caman bɛ yen minnu bɛ dogo la mais o bɛ baara la ko ka du ta ka o ka kabilaw ta ka jamana yɛrɛ fana ta donc ni bi ja kɛra ka a ɲɛsin olu ma o ye koba de ni ja ninnu ma ta dɔrɔn faba kɔnɔ u fanba talen don Mali marabolo kɔnɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na jango muso Arandan Diko ale jatala ye u bɛɛ ka laɲinita tɛ dɔwɛrɛ ye bɛn ni sabati ka na jamana kɔnɔ pour que jamanadenw ka se ka lafiya olu yɛrɛ ka se ka lafiya ka taa u ka baaraw la ni muso jatala ninnu ka wuli ka jɔ bɛnnen don u muso ɲɔgɔnw ka lahalaya yirali ma ja fɛ Umu Traoré ale ye jatala ye jaw de bɛ preuve fɛnɛ donc an fɛnɛ bɛ nin baara in kɛ pour que ka preuve yira k'a fɔ nin ye nin ye nin ye nin ye ja nafa kɔni tɛ ban an yɛrɛ min ye photo ne yɛrɛ photo ta la mais ne bɛ vi photo de la ni jatala muso minnu ka jaw yirala maaw la bɛ taa maa 6 bɔɲɔngo la min bɛɛ tun ye malidenw ye Abiba Nango Traoré Mokhtar Bari VOA Bambara Bamako